do ko li misidi kurajo ko almami joyoro ani safa folo ko okaja ko yala almami joyoro ni safa ni nyogonche français tere ala français mana ka ko almami joyoro ni safa te fonninde ka te ni nyogonche me doni ke bawo do ya ira almami ni safa folo che ube safa ni nyogonche hada maden ka suju yoro ka soro ni nyogonte ni be sujuri dafale ni mbi nyefe te magala ni mbe fana ko fate magala hada maden ka sujuri yoro dafale ka soro safa ni nyogonche almami fana ka soro hada madon be se ka sujuri dafale nuni almami te maga nyogona faye tiye tila sariya kawa te ni nyanyin kali minke ko dode kanyin kali de ko ulufa sana kafatu alayere ya kanna fulotila ulu ya fucho mi ko alayera ka chinyetila odon ke baw ya yera na ya soro ni mo minyi ka chinyetila comme islamia sariya ye chinyetila fo chogo mi iyere ka chinyeta bagaw ni nyogonche doni ke bagaw nyinin karala ni ya ke comme ala ta nyogo e sara sansema mado chinyeta bagaw la basitala nas atila la comme islamia sariya abe sabati a chogola ne ko amanka mo yere ka nyanama ya iki ka chinyetila parce que yere ti ka si hakedo isi be se ka janya ibi kan na fulu chinya ibe se ka nimisa yere mako bena siama bo chinyeta ba do fana be se ka sa yere nyere no semino ko nonon kama ete khaybudo ikani ka chinyetila e ka chinyeto ala boloni e sara ni ala kwa kake chogoma be ko chogola me yere kana ci atila me no mo me nyatila islamiyya tila chogola asara islamiyya sariyata burja ba sabati me ni ayasoro ni nyefolo ni mo me nyatila e yere sagodela ama tila islamiyya sariyata tila chogola ale yere de ya kanna folo tila dro aka ci tabaga ni nyogon ce chogomi nyatia ni o sara ja kwa ube burjari ni o sara jakwa obe gurjare ka cinyet la comme ala ya fo chogomi abeke o chogodela donc ni ale ko konni ko ale ya nyina kam go fe ko katila comme ala katila chogo ko do sonna ku maso ni sonna ko katila ka gurja katila comme ala ya fo chogomi donc e bora adjuno bula e ka ko abe chogomi ka ko dusukuna e kana jena naye e ka nyini ala sariya ye cinyetila chogomi ka gurja akatila o chogola munu nyen fo lube sababaka men ni mo munum banna ko fa ya tila chogomi abato o chogodela o fanate sariya tila chogoka junubu minde o jengenina aneka doka hake di doma ni mo munu no sabati mo gurya yomale kama do tigi bo kunkota o tigi bo kunkota mimma ka hake soro min ka hake tara minfe nin ka hake tara ninfe qiyama do ebe jona kunkoy alabi nyinin kala ambe min fo o yode tanke amatila silamiya sariya koni chogo ka jako aka gurjare akatila komi ala ya fo chogo ko ale jena ta ko cinye tabaga wula ni yere jena inni yoro ko cinyela mogo mi karaba mogo mi jako basi sitika adagari silamiya sariya wa alaikum salam haketo dole ato kelena ko eka mure bo ko awori kanka joju awori kanka be jolima atebbe akabo worila atebbe akabo worila ibabo balodela ni malodo kilo keleni tila sungalo mume be kilo binani ani duru iba do katila abo katila fantaw ni nyogonche ni sera kanna songo faraka o kanyeme awori la matenya iba bo balodela imam malo imanyo
ko mori mo min be moriya ka dankanya be e bolo abe du kelen kono e yi datigala o be cogodi wonni sugo folo na ya sori be sika konanjiya kay kabila sirali kay iti yere tigala folo iti datigala folo ibe girala ka duala ka konanjiya kay kabila sira ka waju la alla na kanda ni sababu ciden ko ni mogo kelen kandara ni sababu ko kawsi manyame bile ni sera kan ne si hakay kabila sira ibode ke folo nenni amaso etama eyi kan ne shewke eyi ka konnen jewka amomina ni yere yado sisa ni nyinda tigala kinyire tigala ambe so kelen kono nyire tigala kinda tigala obeke sababu ye ka waju abafo ni ay karasaya yere tigenela ka datigenela de moriya minke odedo ijon kan ni moriya indabla ni yere yado yere tigeni datige obeke sababu ye abe moriya dabila ibi datigala ki yere tigala pour akabo ala pour akabo moriya ina ibi datigala na abe seka penya ni furado bon ni ya do fana ni min datigeni no min datigeni no nin kam moriya te foyi bola te foyi sanse bon nin tigi ni yere ya do kato nyugon ka be nyagambi nyugona akanata yere trompe akanati disukun sika akanata pendo yere la ibi yere nyinai ibe yere muni na be mabo nyogona chogo mi pew parce que ni adesera ela tanka be nyogon ka do kelen kono muso ka faamu ka dogo ka hakilu ka dogo demisenu abese ka demisenu do tromper abese ka muso do tromper ni yere yaado eyi konanjia ke desera yi datige amasage donc ni abe nyogon ka yoromi ni bo chogo be e bolo ka mabwala yere mabonni na de pew iki yere tige ka bole ki yere mabwala de pew وعليكم السلام bon konna fila salli munun be ke ko almami ka nyogon fale ko o yera selefu bolowa don ke bawo ya yera umar ibn khattab ya do ciden yin nafila aya ke su saba ube nani ciden labana ka toye konna le dumuna ka kana ke farda yi mugoka ciden ya toye abubakar tilela amake umar tilela da anana nyanamaya tamimu dari ani ubay bin kab umar yen nunun de nyini o kan nafila yi sallini jamai o basita la almamu be nyogon fale min ke basita la nafila la wa alaikum salam mina ni mo nana bon ko marasi minan do be e bolo minan galara atesa minan ko ni be e bolo kere stopu yere da atesa pew e abe yere bolo ninye kilia soro piri minya soro men minan dama no una ta be de minan kilia ma soro ala sangusa e fana ba jakabu ibo ko chegodi bunu semi rahimahullahu akafatawa kuna bayira minan min kera nin chogola iba bila ikana konte yere bolo ka jakabo mina na kera estopu e mogota nyini yere de e yere be piri be nyina la imam mo yere de soro na ba sai bolo akoyi munan sugu yimbila ikana jati yere ko abila ni alay darjage sammi afere la ibo sain jakabo la do ako am misaliya be ko min ni ka jurube mo la mo min ni seta ina bi ka jurusa e ka jurube fantana seta ina ba sara ubi ka jurube mo dola ya kane ka desa banni ka jurusara
don ko duru sugu jakatika o be ko honna fuloti tay tuguna ti bolola o bilade ni ala garjage kala sami do sankele njaka bola doro bo nimmina sugu fana be ko chogodela tengo ko ube kalande mununta ku bila kata dugu werewula ukata mugo la salli ko obe do yala ni ciden ko ikana ika yerenan kan fenta kata misiri segere ni misiri sabatewa otedo okono almiyamiya be ko ni ebeta qur'ana durusilem bu bolo ibe qur'ana kalalim minke unye ibu la kalade ko lameni qur'ana la obe ko ni mo be déplacer doni kama ciden ka sebo jabir ibn abdullah ye kalo kele tama hadisa kelen kama ka bo dugula kata dugula kalo kele atato kalo kele sagito kalo fula abdullah ibn unis atara hadisa do minala kalo kelen tama sebo tumbe hadisa ube aya do doni ube kalo kelen tama no fe ube tama no fe bon ninye kata mo wala salli pour e fana be kulana kala minke mo wore nakela ya ila ina qur'ana kala anu mo wore ka kala na tileniye nimbe komi mo la kala nde ninte komi koyi wulila ni yere kata bato ke misiri late donc basi te wala nyona la bon ni nyen kale minke koni awa au abali maslama do bana me au ta tigir kala halado ni ya fo donye ko mi karasa bana ya fo do ye karasa bana nulu ta do o ba fo laka hinna ni silama sube ko be chogodi don ke ba ya yira ni be jamana min kono ni silama jamana de do o be jamana min do ka silama kacha nu ye mo min ka banni fo asabati le no be salli silama de do lesiri la silama be ere jigi nyumande nyikini silama be ambe nyumande jigina be ani la hala nyumande akida nyuma ambode jigini be e ba jate mina ni lesiri de be do awukai iba jate mina ni lesiri de ki jigi nyana ye lesiri yode lesiri la silama kelenkele tanka ka kodo ma banganye an banka jigi nyana yede ka jate nyumande ka jate silama nyumande o de lesiriye donc yebe duwa kaye hari ni mafuko alaka duwa ewa hinna silama sude ma tanko ko silama de do eta kala halado iba jate lesiri de ka iba jate mo nyumani silama nyumade ibi ka duwa kaye o ni mo min nta bangeri yede ajera ya bangeri yede ka ko karasa sara tunte salli ube karasa sara fulanka fu ya kumba ba tumba bolo no dankaniya soroli bolo mo min tala de te do kewe ite do kewe o shaw sila gunte mi ko ni shikara mo min tala ishikara mo mi aforiye a ka ko karasa nimbara sugu ba bolo min ba bo islamiya kono do ya ko iye na dankaniya jelente e bolo shikama na sisawa bo ko ni yorola o susugo nube ewa nibe ewa sallaka asika shika donila doye sika doyi duskuna dankaniati bolo ako nibe duwa ke yoy ka saratike Allahumma aghfir lahu in kana muslima Allahumma arhamhu in kana muslima parce que Cheikh Islam Ibn Taymiyyah ako ni masaila tunya le kono na fili do de Ibn Taymiyyah nyinenka ko su do bena amma su an shikale bala akasilamiya na akasilamiya kola ambe munte bunte men yemi masaila bahasuke amase kanya surala dondola abedda ye salliji takada ka aladeli ni masaila ala ka famudi alema ako aleye cidenye sokola bunte mi ako aleye cidenye sokola aleye cidenye ninka ko su do benamma su nunu an sikalen bala silamaro silamate an baka tugumen ko cidon ko ale masogola istarti ya ahmad
ako ahmad osu tugu ni be duwawu kaye saratike ayen ni sogola mais est ce que nin nabi nyumawte mo sempulu sogote sika ke sariya mais ni sogoy ko fe cheikhul islam bunte me adela wulaje ci de mere ka duwawu la sarati be allahumma in kana muhsina fajid fi ihsanihi ayasro sarati be duwawu lisigara la allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amru khayran li sarati be donc bunte mi aye barake ayake kitabu kono ka barake nay sumi ni shika lemba ita aka islamiyya baliyado sartike ala ya fama ni islamado ala hinna la sallallahu alaihi wasallam in kana muslima allahumma arhamhu in kana muslima allahumma afi anhu in kana muslima wa inni shikra minna ne ni shikama ye minna amina ni lesriye ki jiginya na ka duwa kai nin dan kan ya bangerila kana duwa ke waye nin kafira na mushrikiyar dan kana duwa kana duwa ko ye shika lembe minna sartike سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت صلوا عليكم فامد كونتينو ninka cide sallallahu alaihi wasallam sungalo nafilala akwai na rajula idza qama mali imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layla akwai mugo niyen nafila be salli almamin nofel fokata salli be ba inyana ini almamiye wotiri salli nyugon fe ko ala be su mumen nafila barajita kadima hari su fila na nyima nafila ke o sabatira hadisa kono hadisa sahalendo bo kosi sawu ni e sallira almamin no fe fokata salli baw su fe nafila baraja fora o be dima su tola be se kan nafila ke wa awo su tola be se kan nafila ke me ikan nafila chogo ika wotiri salli chogo ya fula bibolo ni mere ya don ne be nafila ke sufe me mbafe fana su konona na be min salli nka wotiri salli su labandela ni be do almamin no fe wotiri la e kana do ni wotiri nganiaye e ka do ni safu nganiaye fula nganiaye ni almami salamu bila ite salamu bila be wuri ka kelen faritaka eta be ki bolo fulay almami be se ka bo almami ko fe mo nya sallila parce que maju bunu jabale tumami aye salli janya ka suratul baqarata haji tugi nye maju faranyo nya nganya ka maju faranyo nya bora ko fe oye almami ko fe bo bora almami nya sallila o tenni ne almami ka bo enye sallila salatul khawf cide ni jama fulo aye fura sallinu ye jama folo ay arakan kele sallinu ye wulu ye fula dafanu yere utara jugufe jama fulana ciren jolen tora jama fulana nana ciren arakan fulana sallinu ulu ye ciren ye ewa salamu bila wulu ye fulana dafanu yere ciren boru nye sallila donc ona almami be se ka bo almami ko fe mo nye sallila donc ebe doni fulanga ne almami salamu bila ite salamu bila ibe kelen fara itaka wala sufila la ni kan nafila ke be wotri salli na kadiye fana salamu bila almami no fe ina almami ka wotri salli aka salamu bila nyugon fe me sufila la wotabali ibe se kan nafila ke me fula ite sa de wotri ndela ibe se kan nafila woreke ka fara sufe baraji be dima ala fe no sabatira ala fe e be no nafila me fana ke hera farla hera ka وعليكم السلام bo ko do ko wulu kam misiri la suntige ubena mais almamu be foto wudeta ko munum bake ka demente ka suntige te pour ka yira wurula ube chogodi bo don to ba ya yira na ya soro mo munum bu ka demen na ti suntige la silamo ko suntige wulu de ya sarati cide on ka foto kata an kan na folo do yoro do parce que nambara to kacha galontige la kacha nu ya akede pour ka sabati de soro an kan na folo do yoro an ka do
don kuma ko nunu e wa nafolo tigi munu ni demene kala munu ni nunu bila mo ka ka photo uta ni nye darura de abese ka photo uta pour dana ya ka sabatu bolo yu kan nafolo di munu manu dalen tula pour a photo ka taw kaye adona do yorola ni aw bila la photo tola ninda kama uko ni nye darura de basi tala ka photo ta ni nye darura de pour a tigu ku kan nafolo do yorodo mais na ya suru na pletugu man ni saratu ma wajibe auka ka ke donc photo ta tebe kamugo photo ta haramu da tebe ni darura ni haju de mana nai wa alaykum salam mo ni nyammi fo min yininka ko an kan ladawula janko burusula ni banni kera mogo munun be kofe faransi amerika kofe mogo be wori fara ɲɔgɔn kan ko naati ko duwa wori ko ni o duwa wori ninnu cayara be tila cogo di ale ye min de ɲininka dɔnnikibaw ɲininkara fɔlɔ u ko wori minnu fule kana duwa wori fɔlɔ ninnu tɛ sariya kɔnɔ tɛ sunna kɔnɔ ciden ka laada tɛ duwa wori min fule nin ye sunna tɛ a tɛ sariya kɔnɔ a tɛ sunna kɔnɔ ciden ye min fɔ tuma min jafara ninnu fatura kɛlɛ la a ko jafara sigiɲɔgɔnw de ma a ye dumuni tobi a ka taa di jafara ka mɔgɔw ma ko dɔ naanu ma min b'u sugu la ka bɔ dumuni tobi la mais sanu tun bɛ warijɛ tun bɛ ciden ma fɔ mɔgɔ si ka sarakati bɔ u ka dumuni de tobi ka taa n'a ye sunna ye o de banni kɛra yɔrɔ min sigiɲɔgɔn minnu bɛ a bɛ dumuni de tobi mɔgɔ minnu ka mɔgɔ ka banni y'u sugu la dɛ a bɛ dumuni de tobi ka taa d'u ma u k'a dun mais min ye ka wariw fara ɲɔgɔn kan k'a d'u ma o tɛ sunna ye o yɛrɛ a y'u dɛmɛ bidiya de la sanga sigi min bɛ sukow la ni baw bɛ faga misiw bɛ faga sanga sigi bɛ tile 3 tile 7 mɔgɔw bɛ dumuniw bɛ kɛ wa dumuni bɛ tobi su ka so kɔnɔ a bɛ dun o ye haramu ye o bidiya de a ye mɔgɔw dɛmɛ o la parce que Jarir ibn Abdullahi Bajali ka hadisa nana ako kunna na'uddu listima ila ahli almayt wa sana'ati ta'amu min an-niyahati ko ciden ka seba be an tun ba jate mina ni banni kera yoromi kata sigiye kata fara ɲɔgɔn kan ye ka dumuni tobi ani ciden ye kasi min haramuya suka n'a ko ni mɔgɔ sara ka jahannaba ni denye yelen doloki be do i kanna de o fɔra kasi min nɔfɛ de ko seba be bolo banni fana kɔfɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ banni yɔrɔ la ka dumuni tobi ko seba be bolo bɛɛ de kelen ye ko bɛɛ de kelen ye haramu la bon dɔnnikɛbaw ko aw filɛ ka duwa wari min nati a bɛ mɔgɔw dɛmɛ o bidiya la wari min bɛ kɛ sababu k'u dɛmɛ o haramu la donc wari minalen tɛ sunna kɔnɔ diina tɛ mais n'a minana kan ka kɛ cogo di dɔnnikɛbaw dɔw m'o da don a la u ko parce que n'anw y'a dɔn yɔrɔ fɔ a bɛ komi an y'a sabati sariya la ko a ka minɛ sariya ko min kana minɛ a kana minɛ de donc ko yɛrɛ ni e y'a minɛ e y'a dɔn a tɛ minɛ sunna tɛ a sagatigiw de ma dɔw yɛrɛ y'o de fɔ a sagatigiw ma sunna tɛ mais n y'a ye Gunbaji ka fatawa kɔnɔ a ko ni mɔgɔ min ko sugu wari sugu nana anw ma sisan kabila mɔgɔw ani sinji bɛɛ de t'a dɔn u y'a di su ka kabila mɔgɔ de ma a b'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min bɛɛ de t'a dɔn a b'a utiliser cogo min ka tila cogo min a b'o de kɛ ni nin ye Gunbaji kan n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min y'a minɛ e tɛ se ka sage a dira min fatura a dira ka kabila mɔgɔ n'a ka sinji mɔgɔ bɛɛ de ma a yɛrɛ de b'a tila ani ɲɔgɔn cɛ a bɛnna tila cogo min na ye a bɛɛ de t'a dɔn mais sunna kɔni ye ayiwa a ka faamu u ka bila de hadamaden hatagilen bɛ dɛmɛ la dɛmɛ min b'a nafa baraji bɛ dɛmɛ min na dɛmɛ min ye sinjitigiw ye an balima bɛ ɲɛnamaya la wagati min bana b'a la degun b'a la an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan dɛmɛ y'o wagati de nafa bɛ dɛmɛ min na baraji bɛ dɛmɛ min na dɛmɛ min ye sinjitigiw ye ala k'o y'o dɛmɛ dɛ mɔgɔw yɛrɛ ka ɲɛnamaya a ma ko sera dɛmɛ ma kabila ka dɛmɛ n'a bɛ furakɛ de a ka furakɛ o de ye dɛmɛ ye baraji bɛ dɛmɛ o de ye sinjitigiw ye mais anw dɔw bɛ bana fo ka faatu i ka balimasuru dɔw t'a mɛn parce que u ma ko t'i la u jate t'i kan i bɛ bana fo i ka faatu olu m'a mɛn
nunu ka fatulu mede nye wabi nani ci yam fede ayeta malo borota yam fede ayeta tilu birota yam fede unente demeyo kasura ale nyana mayra kabana fo asare ma bo kala mayra o sinji tugu jumay o ti sinji tugu ye nunu ne de doro kanyere jira doro ani ladaw parce que setane fule nin ko sugu de kadai min bida min bara fu ni lada fu de kadi setane abe mo la su katuma ni nyere baraje be min na bawu nyino ko de mo do do bana ube mo na si nyini ka kofila nyini jamana ko konona ka nyanyini a kofila ka nyanyini ka mo talfo worono na shi ata samba so ate mo so min ba saye ni o tigla mo sara sisa e mobili lu ya katanai wa keme fule wa umro fule wa binani fule nunu nya to nyinu de nunu nya ala kote baraji nyinu kote sinji tukute nunu ne to nyini de mo wamma ko be demela nyana mo yade ima hari an ka jamana ye doni ke ba kunda limami kunda nimmi mbanna da janaja ne jora na kam misiri be misiri joye ne be sojo kaka so kala ne ni wori hakke o be mo nyama mogon nyana mo yadi a dolen do be ala taka kanka deme o wati de mi aw ikera almami ikera wajulu kera ikera taw ni sara de deme bena ni mogo taru ka bandi ro dade ni yemindi ne so dama ne misiri dama ne baka misiri dafa o be munyai ari ren nyana mo yadi doni min tumba gura tun kanka deme o de la kase ka chari akase ka sabati nya ayre nyana mo ya beke palon ni fantanyala kwantanya ni degu kama adesira ka haraka wolelita adesira ka haraka dina nyefolite ni o fatura de sira dantigali be wuli nye nimbo jamana nkono nunye ko suguye anka hal kirisoro anka nunumbila mo gonya na maya ambese ka debe min kala anka debe kala ni hada maden fatura durai o ya ka ko banne tew subhanakallahumma rabbana bihamdika sallallahu ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik